ako ne nana kalan de la ko mun ye se Bamako Bamako kolomba do bɛɛ lajɛlen ka ji b'a yɔrɔ n kɔni b'a dɔn Bamako kɔni maa min ye Bamako tu kɔni tigɛ kan b'a da dɛ tolo kilisi min nana o ɲarelakaw kosɛbɛ ani turelakaw ani daravelakaw kosɛbɛ ani jɔnni wɛrɛ dugutigi ninnu u ka ca sabu u ka ca daravew ɲarew turew kosɛbɛ ani tawatiw awɔ o tɛ kosɛbɛ ma fili kɔni u kana taa fɔ ko y'an tɔgɔ b'a la fili t'a la u kana taa fɔ ko dɔ ye dugutigiw tɔgɔ fɔ ko maa k'a a ma anw tɔgɔ fɔ anw de ye Bamako tu tigɛ bon aw ka ala deli ɲɛna han kosɛbɛ vraiment parce que Bamako n'i y'a jateminɛ tolo farafinna yɛrɛ tilebiyanfan kosɛbɛ a fabaw awɔ bon Bamako jama min bɛ yan kosɛbɛ n'i ye fabaw lajɛ i tɛ a ɲɔgɔnna jama sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛw la kosɛbɛ donc tolo jama ka ca yan awɔ o ye tare o kɔni o ala deli ɲɛna dɛ kosɛbɛ kɛ nka dugu in dilali awɔ baara bɛ yen dɛ kosɛbɛ baara belebeleba baara yɛrɛ de bɛ yɔrɔ in na parce que ni Bamako kun sera ka dilan mais tolo a kun bɛ kɛ capitale ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye kosɛbɛ laɲini yɛrɛ o de fɔlɔ la a kun bɛ fɔ a ma ko a tɔgɔ di la ville coquette awɔ bon o y'a sɔrɔ a jɛlen don ayiwa tolo nani nege b'i la ni fɔlɔ an fitinin ma n'a fɔra k'i nana vacances la Bamako n'i seginna an b'i lajɛ cogo wɛrɛ la koyi n'i sera fo mɔgɔw b'u tɛgɛ kɛ tɛgɛ la n'i bɔra Bamako koyi tiɲɛ la o y'a sɔrɔ Bamako ka di a y'a sɔrɔ yan ka di o ti bi ye dɛ tolo n'i nana yan yɛrɛ mɔgɔw bɛ suru bɔra Bamako wa cɛ yen kɔni yen man di kosɛbɛ yen man di sisan n'i taara sisan Bamakokaw de bɛ bɔ kosɛbɛ ka taa vacances kɛ yɔrɔ wɛrɛw région na kosɛbɛ kɛ n'i taara région na ka na i yɛrɛ farikolo bɛ lafiya awɔ n'i segira ka na mɔgɔw b'a ye e kun taara village la e kun taara congé la kosɛbɛ a tiɲɛna i ɲɛna koyi i farikolo ɲɛna mun b'o kɛ kosɛbɛ parce que lafiya bɛ yen lafiya bɛ yen bi région caman bɛ yen u lafiyalen don ka tɛmɛ Bamako kan kosɛbɛ kɛ n'i taara i ninkun yɛrɛ bɛ lafiya awɔ yan kɔni kɛn bɛ i b'a fɔ ko a tɔgɔ di sugu dɔ kosɛbɛ Bamako kɛra sugu de ye awɔ Amadu ne yɛrɛ bɛ tile k'a fɔ ko fiɲɛ yɛrɛ tɛ Bamako bari n'i y'a fɔ maaw t'a faamu a kun tɛ dɔwɛrɛ o Bamako bɛ cogo min na min ye bolifɛnw n'a ɲɔgɔnnaw ye i b'a ye sisiba minnu bɛ bɔ bolifɛn ninnu na a tɛ taa yɔrɔ o a bɛ to munumunu na an yɛrɛ dama kunna Bamako yan a fiɲɛ yɛrɛ n'i bɔra i t'a faamu f'i k'a fɔ k'i bɛ bɔ Bamako dafɛla fɛ n'i bɔra Bamako dafɛla fɛ i b'i bɛn ni fiɲɛ mun ye ani min bɛ Bamako yan i yɛrɛ b'a danfara ye non tolo i ka kuma yɔrɔnin kelen siga t'a la c'est à dire n'i bɔra n'i taara dugu kɔfɛ kosɛbɛ bula fɛ e ka taa walima i ka yɛlɛ kulu ninnu dɔ sanfɛ kosɛbɛ i ka dugu sanfɛla la awɔ c'est à dire i bɛ poussière min wulilen ka jɔ i bɛ sisi min wulilen ka jɔ kosɛbɛ tolo n'a fɔra ko an buna hadamadenya anw de bɛ nin cɛ la an bɛ ka nin sama a bɛ jɔrɔ na i yɛrɛ ɲuman a tɛ taa yɔrɔ la ayi a tɛ taa yɔrɔ si a bɛ munumunu an yɛrɛ kun an b'a sama k'a ban yan pewu mobili b'a fili moto b'a fili kosɛbɛ anw b'a sama awɔ bon an n'an bɛ fiɲɛ min sama a bɛɛ bɛ ɲami ɲɔgɔn na kosɛbɛ bon e ma ye an ka fiɲɛ banaw ka ca yan kosɛbɛ kɛ bana caman bɛ yen tolo an b'a sɔrɔ fiɲɛ ninnu ni yan yɔrɔ dumuni yan bɛɛ bɛ balo sen fɛ de kosɛbɛ bɛɛ bɛ dumuni kɛ kɛnɛma awɔ bon furudimi b'an bɛɛ la kɔnɔja bɛ bɛɛ la kosɛbɛ parce que balo ɲuman tɛ sɔrɔ ayi n'i ko i ka balo ɲuman dun tolo k'i fa ka kɔnɔ magaya kosɛbɛ bon f'i ka to ka jiriden o tun tɛ sɔrɔ yan ni baara ko ye Bamako yan i bɛ segin so dɛ an b'i ɲininka kilisi min b'e bolo e ka jiriden dun maa min bɛ namasa dun tile kɔnɔ siɲɛ fila ayiwa dɔgɔya dɛ an ni ɲininka kilisi min b'i bolo maa min bɛ lemuru dun siɲɛ fila kosɛbɛ o dun recommandé len awɔ laɲini yɛrɛ fɔlɔ parce que hadamaden yɛrɛ ala ka danfɛn ye yiri ye a fɔra ko ni bunadamaden bɛ yiri dun kosɛbɛ tolo a ka fisa e ma kosɛbɛ awɔ mais n'a fɔra e bɛ san kurukara kɛ n'a ma sɛbɛn ka ordonnance la i t'a dun kosɛbɛ ka sababu kɛ dugu yɛrɛ girinnen don kosɛbɛ bɛɛ ko tan tɛ n bolo bon tolo a bɛ ɲɛ cogo di a ka gɛlɛn a ka gɛlɛn bon vraiment Bamako yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la tolo a waati dɔ kɛra ni se kɛ dɔ ye bi a bɛ yan bila kosɛbɛ kɛ a tɛ se seko t'a la tɛ se o tɛ se
bon ni fɛn bɛ concentré la yan kan kuma yɛrɛ ye nin yɔrɔ in de e tɛ se ka bɔ yan awɔ n'i bɔra yan kosɛbɛ k'i bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ bon e mago bɛ min na e mago bɛ munumunu salo min na kosɛbɛ e mago bɛ sɔrɔ fitinin mun na o tɛ sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ kosɛbɛ bon n'i taara an ka marabolo ninnu na i b'a sɔrɔ c'est-à-dire farikolo lafiya ni yɔrɔ sigi cogoya o lafiya ka bon kosɛbɛ mais yan o tɛ yan awɔ a kuma fɔra waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Amadu ko décentralisation bari an ɲɛ b'a la cogo min a kɛn bɛ da kɔnɔ kuma ye taa ci fɛ i y'a ye n'i mago jɔra hali sini fɛn dɔw la Mali fan dɔw la n'i ma se faba kɔnɔ yan a tɛ ɲɛnabɔ ayi non yan a tɛ ɲɛnabɔ c'est-à-dire u ye Bamakɔ kɛ centre fasugu dɔ ye kosɛbɛ mais tolo fo i yɛrɛ ɲuman a ka décentraliser dɛ ayi n'a ma bɔ kɔni a tɛ ɲɛnabɔ faut que fɛn caman de ka bɔ yan Bamakɔ yan ka taa n'a ye an ka marabolo ninnu kɔnɔ pour que mɔgɔw ka hali usine ko kuma minnu n'u b'a la nin kosɛbɛ tolo usine yɛrɛ n'i y'a dan ne yɛrɛ ma c'est-à-dire famaw man ka usine bɛ usine la a man ka jɔ yan ayi u ye usine de filiature dɔ k'u bɛna o jɔ ko a tɔgɔ ye min bɛ kɔɔri parata ko dɔ bɛ jɔ yan dɔ bɛ taa jɔ Kucala mais munna an ma taa bɛɛ jɔ Kucala kosɛbɛ kɔɔri de bɛ sɛnɛ Bamakɔ yan e ye kɔɔri sun kelen turulen ye a tɛ yan ne y'a turu a bɛ sa a taara kelen jɔ Kucala ça c'est bien kosɛbɛ la capitale de l'or blanc mais a ye taa kelen jɔ Sikaso walima a ka taa kelen jɔ Segu mara yɔrɔ dɔ la yen kɔɔri bɛ sɛnɛ yɔrɔ minnu na Joyilaw ni a tɔgɔ di a yɔrɔ wɛrɛw la yen kosɛbɛ san fanfɛlaw la yen a ye taa jɔ yen o de ka kɔɔri bɛ bɔ foro kɔnɔ direct a bɛ taa usine na a banna mais fo ka bɔ yen k'o doni kolokala ka na n'o ye Bamakɔ yan k'o baara kɛ bon a bɛna dɔ fara usine kɔni kan yan n'o tɛ usine jɔyɔrɔ caman bɛ duguba ninnu kɔnɔna n'i ye an ka marabolo na ye tolo usine bɛɛ de kan ka taa yen kosɛbɛ kɛ a yɛrɛ bɛna nin yiriwa de ye a bɛna nin yiriwa ye a bɛna nin yiriwa ye ka sababu kɛ n'u dagalen don yen u na wajibiya ka yenmaw ta baara ni fɛnw na o diyagoya ye yan'u bɛ bɔ u sigiyɔrɔ la k'a fɔ ko f'u bɛɛ ka na baara ɲini na Bamakɔ yan u na baara sɔrɔ u sigida la a bɛ kɛ yen kɛ tolo kosɛbɛ yanni k'a fɔ i bɛ bɔ i sigiyɔrɔ la k'i bɛ na yan kosɛbɛ o de y'a to an bɔra ka min fɔ sisan o de don n'i y'a ye bɛɛ nan bɛ yan kosɛbɛ jama ka ca yan foyi sen tɛ ka ɲɛnabɔ yan parce que jama de ka ca ni jama dun cayara kosɛbɛ tolo a ko tununnen bɛɛ tɛ se ka ye ayi cogo si la donc a b'o cogoya de la vraiment nin ye ko caman ye faamaw kan ka fɛn misɛnnin minnu jate minɛ parce que Bamakɔ tiɲɛ yɛrɛ la jama an bɛɛ nan b'an to yan kosɛbɛ nka an kɔni anw bɛ yan an tɛ sɛnɛkɛla ye dɛ i bɛ segin o ye an tɛ sɛnɛkɛla n'a yiriwalen na don o don Amadu i bɛ segin dɛ ayiwa tolo yan t'i ka yɔrɔ ye waati taara an tɛ don sɛbɛnw kɔnɔna na kosɛbɛ n'an donna sɛbɛnw kɔnɔ an bɛ daminɛ ni faso ka gafeba ye n'o ye l'essor ye ale ka dakuruɲɛ dɔ bɛ yen sa a y'a jira k'a fɔ ko min ye cɛmancɛ fanga hukumu kɔnɔna la sa an ka premier ministre Choguel Kokala Mayiga e ko ale ka wulikajɔ min n'a tun b'a k'o kɛ Brésil jamana kɔnɔ k'o ɲɔngirila l'essor faso ka fasɛdi sɛbɛn tolo a y'a jira k'a fɔ ko min ye Mali fanga bolo ɲɛma ye kosɛbɛ n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye docteur ko a ka taama min n'o tun bɛ ka kɛ ayiwa dugu in na n'o ye Brésil ye ko taama kuncɛra kosɛbɛ taama kuncɛra min bɛ tali kɛ docteur Choguel Kokala Mayiga tolo ko a ni layidu caman kɔni nana kosɛbɛ sabu min ye Brésil jamana ye ani Mali cɛ tolo baara ɲɔgɔnya ani ayiwa sira caman kan kosɛbɛ Choguel Kokala Mayiga yira k'a fɔ ko dɔ de bɛna fara baara ɲɔgɔnya kan tuguni ko nafa caman de bɛ yen ayiwa Choguel ka taama in senfɛ a sera ka minnu tɛgɛ da minnu kan kosɛbɛ o dɔw la tolo n'i y'a lajɛ sɛnɛ yɔrɔ Brésil jamana kosɛbɛ tolo sɛnɛ b'u fɛ yen kosɛbɛ ko Brésil ni Mali u bɛ se ka sɛnɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ u bɛ se k'u bolomada sɛnɛ la ɲɔgɔn fɛ ko ntɛnɛn tɛmɛnen yɛrɛ Choguel ko ni baara yɔrɔ belebeleba fila kɛnyɛrɛ ye baara yɔrɔ belebeleba fila kosɛbɛ ko ni olu sera ka sigi tolo ka se ka kumaw falen kosɛbɛ bɛnkanw yɛrɛ o tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛnkan in tolo a tɛna don foyi da fɛ ni sɛnɛ tɛ dun ka fa an da b'o la
tolo n'i y'a lajɛ min bɛ tali kɛ Dr Choguel Kokala Mayiga ani kunnafonidilaw ye baro kɛ o de senfɛ a kumana ko caman kan kosɛbɛ hali an ka ministre min bɛ yen n'o b'an ka togodaw ɲɛtaw kunna développement rural Modibo Keita ale fana tun bɛ taama in na yɔrɔ sɛnɛko kuma mana fɔ yɔrɔ yɔrɔ sɛnɛ ministre n'ale ma ye yen nɔ foyi ma kɛ Modibo Keita tolo ko a fana ni cakɛda dɔw ye sigira ka kuma olu caman bɛ yen tolo sini ma sinikɛnɛ ma Bamako e k'u fana ɲɛmaw tɛna wele an ka cakɛda misɛnnin fɛn fɛn bɛ yan n'o ye kɛnyɛrɛyew ye k'u fana bɛna wele Brésil jamana kan tolo nin bɛna fɔ sira kura dɔ de dayɛlɛtɔ filɛ Mali ni Brésil cɛ ka se ka baara ɲɔgɔnya ani sɛnɛ bɛ se ka yiriwa cogo min na jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ tolo n'i y'a lajɛ an fɛ yan nɔ baloko de ye an ka ko gɛlɛmanba don a kɛra i n'a fɔ Mali la yan tolo an bɛ ka sɛnɛ kɛ nka kɔngɔ bɛ an na a fɔra ko an ye sɛnɛkɛ jamana ye nka kɔngɔ b'an na tolo ko ka se ka nafa sɔrɔ o la ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la ko a kana kɛ Brésil jamana an n'olu bɛ sɔn k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walima balo bɛ se ka an labɔ cogo min na Choguel Kokala Mayiga ka taama in tolo n'i y'a lajɛ a donna nin hukumu caman de kɔnɔ min bɛ tali kɛ u ka jamanakuntigi kura min ni o sigira sisan n'o ye Luiz Inácio Lula da Silva ye Mali premier ministre yɔrɔ ale taara o de ka sigili ɲɛnajɛw la n'i y'a lajɛ Brésil jamana taama in a bɛ n'a fɔ nafa kɔni sɔrɔla a la sabu Choguel Kokala Mayiga a ye taama min kɛ sisan tolo Mali ka ye kɛnɛ kan o ye taamasiyɛnba de ye ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye Brésil ye jamana ye min bɛ l'Américain jamana ka mara kɔnɔna la n'o ye Amérique du Sud jamanaw ye a yira k'a fɔ Brésil jama de bɛ yen kosɛbɛ jama ka ca dɛ tolo n'i y'a lajɛ maa 200,000 ɲɔgɔn na o de bɛ Brésil jamana kan Mali ta bɛ bɔ o la joli la a ɲininkali kɛ o b'a yira k'a fɔ yen nɔ tolo baara b'u fɛ yen kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sɛnɛ sɛnɛ min n'o yiriwalen don u fɛ yen ko Mali bɛ fɛ ka o fana yiriwa an fɛ yan nɔ n'i y'a lajɛ ko nin kɔni ye jamana wɛrɛ faralen jamana tɔw kan Mali ni minnu bɛ fɛ ka baara ɲɔgɔnya yɛrɛ sinsin n'i y'a lajɛ Russie Chinois Indu Afrique du Sud Dr Choguel Kokala Mayiga a ye nin bɛɛ fo ka to Russie jamana in kan ye l'essor ka kuma don tolo n'an tora l'essor kɔnɔ lakanabaliya tolo an kɔni b'a fɔ de nka maa tɛ nin lakanabaliya in a bɛ ban don min na Ala de b'a dɔn tolo Bamako da fɛ yan ayiwa ko Marakakungo yɔrɔ o ni a man jan Marakakungo ko maa 4 ɲɔgɔnna Bamanciw kɛra olu sababu ye o man ɲɛ a kɛra wulikajɔ dɔ de senfɛ Bamanciw ka wulikajɔ dɔ ntɛnɛn tɛmɛnen décembre kalo n k'a fɔ janvier kalo ale tile 2 o sufɛ san 2023 in na o tɛ san daminɛ yɛrɛ ko tolo a yira k'a fɔ poste de contrôle min filɛ nin ye Marakakungo sapeur pompier maaw ka poste de contrôle de don n'a filɛ nin Joyila mara la l'essor y'a yira k'a fɔ ko Bamanciw taara ben yen kan maaw don maa minnu bɛ yen ni cɛ marifatigiw don minnu lakodɔnnen tɛ a yɔrɔ la yen nɔ maa minnu ye seereyaw di olu caman y'a yira k'a fɔ ko Bamanciya wale in tolo ko maa 4 ɲɔgɔnna k'olu de fatura maa 2 protection civile maa 2 ani jamanaden gansan n'o ye civil ye o fana maa 2 l'essor y'a yira k'a fɔ ko protection civile maaw ka bolimafɛn dɔ bɛ yen u bɛ minnu ta joona joona ka taa kasaraw sɛgɛrɛ n'o ye véhicule d'intervention ye e ko Bamanciw ma o jeni u y'o 2 bɛɛ jeni ani ko u bɛ si yɔrɔ min na u ka si yɔrɔw k'u ye tasuma bila o bɛɛ fana na o kɔfɛ Bamanci ninnu u y'u yɛrɛ ɲini u y'u yɛrɛ ɲini tolo ka taa hali sisan u taa yɔrɔ ma dɔn kunnafoni kɔni bɔlen kɔ ka bin tolo kabi Bamako yan nɔ an ka finitigiw olu wulila ka wulikajɔ ka o boloda joona n'i y'a lajɛ ko Tɛnɛndugu fana ko a bɛ n'a fɔ Bamanci ninnu u bolila k'u kunda yen de kan tolo nin ma fɔ wa ko Bamanciya wale wɛrɛ o fana tugula nin na l'essor y'a yira k'a fɔ an ka dɔnkilidala dɔ bɛ yen o kama ko Buye Koyite Buye Koyite fana y'a lase a ka bɔlɔlɔ sanfɛla la n'o y'a ka page Facebook ye ko olu ka bolimafɛn dɔ o tun bɛ mobili min kɔnɔ n'o ye bus ye a n'a ka baarakɛɲɔgɔnw tolo ko a na kɛ
kati fanfɛlaw la u selen ya Bamako yan kaban ko bamanci dɔw fana ye marifa ci olu ka mobile la u ye mobile lajɔ ka bɛɛ lajɛlen bɔ mobile kɔnɔna la maa dɔw yɛrɛ banana kosɛbɛ nka fɛn fɛn kun b'u bolo n'o ye wari telefɔni a n'a ɲɔgɔnna caman u y'a bɛɛ minɛ u la Buye Koyita de ye nin sɛbɛ a ka bɔlɔlɔ sanfɛla la tolo a yɔrɔ yɛrɛ la ye seereya caman de bɛ yen n'o ye Kudu a kɛra Kudu dugu de la a filɛ nin ye Kita mara la a kɛra Kita mara de la nka ni Katimanjan a yɛrɛ k'a fɔ bamanci ninnu tolo k'u ka marifa ci senfɛ a jawuli de kɛra kosɛbɛ nin dugu misɛnnin na Abubakar Traore ale de ka fasiri nin nka yan'an ka bɔ lesɔri kɔnɔ tolo ko san laban in na ayiwa maaw bɛ se ka kisi ka bɔ siraban kasara tɔɔrɔ ma cogo min na jamana ɲɛmɔgɔw k'u bɛ ka kasiki min bɛ don kunkolo la n'o ye mototigiw ka kasiki ninnu ye k'u bɛ ka tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ ni baara kɛrɛnkɛrɛnnen min filɛ nin ye n'a kɛra jamana ɲɛmɔgɔw fɛ tolo a kun de ka se ka maaw ladɔnniya ka fɛn f'u ye u bɛ min faamuya siraba sanfɛla sariyaw labatoli ani san laban in na yɔrɔ giringajɔw ka ca kosɛbɛ ni laɲini bɔra ANASER maaw de fan fɛ Agence nationale de la sécurité routière ani ministère de transport olu de ye ko in sigi sen kan Madame Dambele Madina Sisoko a n'a a baarakɛɲɔgɔn protection civile n'o ye lakanako ye o ministre général Daoud Ali Mohamedine k'olu de ye baara in sigi sen kan tolo k'u taar'u jɔ siraba de sanfɛ tolo mototigi o mototigi bɛ tɛmɛ ka kasiki kelen di o ma o k'a don o kunkolo la Fufalaki kosɛbɛ I ye dɔ sɔrɔ wa ne ya ayi ne ta bɛ n bolo ayiwa kabi u ye kasiki ko in fɔ u ye ne ka kasiki sɔrɔ n bolo ayiwa awɔ cɛw n'i y'a mɛn I bɛ maa ladi o k'a sɔrɔ a b'i yɛrɛ bolo kosɛbɛ kɛ tardi o jɛlen don lesɔr de ye nin fɔ n'an bɔra lesɔr kɔnɔ Amadu an tɛ min ye scorpion ta de ye nkɔsɔn a bɛ n'a fɔ ko san 2022 ko san de don san min ni kalenkan caman b'a kɔnɔ koyi min ye jamana kuntigi ye colonel Assimi Goïta tolo ko a ye laseli kɛ sankura a ko la colonel Assimi Goïta a ye laseli min kɛ tolo gɛlɛya caman bɛ dɛ gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ bi ka daminɛ politikimaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Modibo Sidibe ale y'a jira k'a fɔ ko san 2022 ayiwa ko fɛn caman de bɛ yen tolo o ye majɛ kɛ dɛ an ma se ka fara ɲɔgɔn kan Modibo Sidibe ka kuma la a ko san 2022 tɛmɛnen n'i ye a dan ale ma ayiwa gɛlɛya min sɔrɔla a kɔnɔna la ko malidenw bɛ fara ɲɔgɔn kan de fɔ da la nka a ma se ka fara ɲɔgɔn kan dɛ n'i y'a lajɛ ale yɛrɛ y'a jateminɛ min kɛ ayiwa maaw b'a fɔ kuma bɛɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka Mali kɛ an ka Mali fisaya fɛn bɛɛ ye ko o ma se ka kɛ n'i y'a ale ka jateminɛw la bi bi in na min ye Mali yɛrɛ jamana tolo a bɛ se ka kisi cogo o cogo la Modibo Sidibe y'a jira k'a fɔ ko o baara ale kɔni bolo a ma se ka kɛ sabu ko fara ɲɔgɔn kan min bɛ fɔ n'ale yɛrɛ bolo o de bɛ se ka kɛ jamana kisili ye ko jamanadenw ma se ka fara ɲɔgɔn kan in faamuya dɛ mɔgɔw kɔni b'a fɔ da la ko an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jamana an k'a dɛmɛ ko nka bɛɛ n'i ka hakilila de don bɛɛ n'i ka kuntilenna don bɛɛ n'i ka nafa ɲini yɔrɔ de don ko n'i y'a dan an ma a ye jateminɛ min fana kɛ o ye k'a fɔ ko fɛn min bɛ yen tolo ni o tɛ tɛrɛmɛ fɛn ye ni kuma maa tɛ se ka sigi o kuma kɔnɔ k'i bɛ sɔsɔli ko la ayiwa tolo o ye an ka finitigiw Fama forces armées maliennes tolo k'olu foli de bɛ di olu ma Mali finitigiw san 2022 tolo baara min kalifara u la ayiwa maa de bɛ se k'a fɔ maa min ta kɛ nka Mali finitigiw olu kɔni olu y'u jɔyɔrɔ fa u ye jamana in a kan ka lakana wo kɔnɔna la u y'u jɔyɔrɔ fa a ko la ko nka n'i y'a lajɛ taabolo wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ tolo jamanadenw yɛrɛ bɛɛ b'i yɛrɛ ɲininka ko sini ma sinikɛnɛ ma Mali kurako kuma bɛ ka fɔ jamana ɲɛmɔgɔw b'a la ko an ka ji kɛ an koliji la bɛɛ ka sabali ko nka ko maa si tɛ ka yɛlɛma k'a daminɛ hali faamaw yɛrɛ la tolo k'a fɔra k'a fɔ maaw ka dɔ bɔ u ka saraw la faamaw de ko don dɛ k'olu ka dɔ bɔ u ka saraw la ko k'a sababu kɛ nafolo min n'o bɛ ɲini ka se ka lakana sabati n'a ye tolo nafolo in bɛ bɔ jamana de kɔnɔ yan maa si tɛ ka an dɛmɛ sisan
balo soroli a bɛɛ bɛ bɔ yan de tolo min ye denmisɛnninw ka kalanko ye a n'a ɲɔgɔnna caman tolo nin bɛɛ nafolo a bɛ bɔ yan nɔ n'a dun fɔra ko dɔ bɛ yen nɔ tolo o bɛ ka i posi fa dɔ ka sara o yɛlɛlen bɛ k'a sɔrɔ dɔ bɛ o tɛ ka fɛn sɔrɔ Modibo Sidibɛ ko nin de ye jamana yɛrɛ gɛlɛya ye jamanaden minnu bɛ yen ni olu ye dugumamaw ye olu ko k'olu tɛ se ka faamuya kelen sɔrɔ nin ko in n'i y'a lajɛ tolo ko fasedi sɛbɛn kelen Scorpion kɔnɔna la jamanaden minnu bɛ yen tolo ni ayiwa maa minnu bɛ yen n'u sigilen bɛ jateminɛ na tolo i b'a ye k'a fɔ ko kɔngɔ de bɛ an na bi nka kɔngɔ in tolo an b'a fɔ a da la a selen tɛ ka ban jamanakuntigi colonel Asimi Goita a ye laseli min kɛ jamanadenw ye n'o ye sankura foli ye ko a ye jamanadenw fo dɛ u ka jija la ko nka ko a ye gouvernement ye baara minnu kɛ ayiwa ni jaabiw sɔrɔla olu la a y'i da don olu de la nka ko Asimi ɲinana fɛn kelen kɔ i n'a fɔ tolo o ye jamanaden kelen kelenna bɛ sɛgɛn min na bi n'o ye k'a fɔ fɛn tɛ ka sɔrɔ kɔngɔ bɛ maaw la fɛɛrɛ jumɛn de bɛ tigɛ o la ka adama don na dɛ fasiri ka kuma de don a ko tiɲɛ don a ye jamanadenw fɔ a yɛrɛ y'a fɔ ko malidenw bɛ fo kosɛbɛ u y'u jijali min kɛ u muɲuna ka sabali ko nka n'i y'a lajɛ bi tolo balo de bɛ yen min tɛ se ka san ko jamanakuntigi y'a jira k'a fɔ ko subvention kɛra ko n'i y'a lajɛ ko sugaro o subvention kɛra miliyari 8 tulu o subvention kɛra miliyari 1 ani mun wɛrɛ pétrole k'o fana subvention kɛra miliyari 132 ko nka ko hali sisan tolo ko dɔ fana farala maaw sara fana kan baarakɛlaw o foroba baarakɛlaw ye dɛ dɔ farala olu sara kan n'i y'a lajɛ san kɔnɔna la miliyari 200 nka tolo fasiri y'a jira k'a fɔ hali sisan gɛlɛya bɛ yen minnu bɛ ni jamana ye nin jaabi ninnu fɔ tolo maa damadɔw de bɛ olu de bɛ se ka a hɛrɛ sɔrɔ kɛ n'o tɛ ko n'i y'a lajɛ ko jamanaden minnu bɛ yen n'olu da tɛ nin foyi la minnu ka wulikajɔ ye kɛnyɛrɛye ye tolo ko in fana olu fana ka hakɛ bɛ yen nɔ dɛ a n'a fɔ jamanakuntigi u kan k'u hakili to o yɔrɔ in kana ɲinɛ yen kɔ kosɛbɛ le Scorpion gɔsɔn ale de ye nin sɛbɛn n'an bɔra Scorpion kɔnɔ Amadu min ye jour ye les jours ko bi a bɛna fɔ ale kumana min ye Bafulabe kɔnɔna Kayi mara la a y'a jira ko Bafulabe ale ni Mayina ko maaw bɛ ka u ka gɛlɛya k'a makasi min ye les jours ye fasedi sɛbɛn in tolo a y'a jira k'a fɔ Kayi mara kɔnɔ min ye Bafulabe ani Mahina ko sigidalama minnu bɛ yen ko tolo u y'u ka gɛlɛya fɔ maaw ye maa minnu bɛ ni o ye IGRM o ye an baarakɛɲɔgɔnw de don kunnafonidilaw don minnu bɛ yen n'olu farala ɲɔgɔn kan tolo ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi jɛrɛjɛkulu de don tolo kunnafonidilaw wulila ka taa Kayi mara de la gɛlɛya fɛn fɛn bɛ Kayi mara in na ye ka se ka a fara ɲɔgɔn kan ko u selen Bafulabe ni Mahina ko olu de ka gɛlɛya tolo sɔnni sigira o de kan gɛlɛya ninnu dɔwɛrɛ tɛ tolo n'i y'a lajɛ yɔrɔ i mana Kayi kɔni fɔ ka ban hakili bɛ jigin terrain de la terrain jɔra tolo terrain jɔra i m'a mɛn k'a fɔ ko terrain nin tiɲɛni y'a sɔrɔ ko hali bagi i bɛ bagi dɔn wa bagi min n'ale bɛ maaw tigɛ ba sanfɛ ko bagi fana a na kɛ ale bagi fila bɛ yen nɔ o jɔlen bɛ sabu ko mobili minnu ni maaw bɛ yɛlɛ a kan ani bolimafɛn minnu fana bɛ yen ni maaw bɛ yɛlɛ bagi in kan tolo o bagi jɔlen don ko wa ko Kayi denmisɛnninw bɛ yen tolo baarakɛbaliya de kɛn bɛ u sigiɲɔgɔn in bi o kɛn bɛ sababu ye bi Bafulabe mara in na yen ani Mahina tolo yɔrɔ ba fila bɛ yen o de bɛ nin dugu fila in cɛ ci Bafulabe tolo ko hali nafa yɛrɛ u tɛ k'a sɔrɔ nin bakofɔlen in na ko décembre kalo tile 27 san 2022 Union des journalistes reporters du Mali olu ye taama min kɛ Bafulabe mara kɔnɔna la tolo na ani Bamako cɛ kilomètre 155 ɲɔgɔn na ani Kayi mara cɛ o fana ka jan dɔɔni n'i y'a lajɛ Bafin ani Bakoyi yɔrɔ o ye babolo fila in ye minnu bɛ bɔ Laginɛ kana tɛmɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na tolo a yira k'a fɔ nin dugu in ayiwa Union nationale des journalistes reporters du Mali tiɲɛna u sera ka maaw ka gɛlɛya fara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ préfet maire ani sifinnakaw musow bɛɛ de sɔnna a ma k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ayiwa Bafulabe mara sigibaw sɛgɛnnen bɛ bi kosɛbɛ
o y'a yira k'a fɔ olu fɛ yen tolo gɛlɛya minnu bɛ yen an ye terrain ko kuma fɔ ko nka fɛn wɛrɛ caman de bɛ yen tolo babolo min filɛ nin ye n'a bɛ tɛmɛ Bafulabe a bɛ san 40 maaw bɛ nafa bɔ a la bi nka ba in a tolo ba in kɔni kɛn bɛ maaw ka yɛrɛsagokɛyɔrɔ de ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ to sigi ba in da la wa ko ba in yɛrɛ bɛ ka girin bi kosɛbɛ ni maaw ka kɛwale jugu ani ayiwa maaw tɛ ka janto nin babolo in na a dun jirala k'a fɔ nafaba de bɛ sɔrɔ nin babolo in na n'i y'a lajɛ gɛlɛya wɛrɛ min bɛ yen ni kunnafonidila ninnu ye o fara ɲɔgɔn kan tolo o ye k'a fɔ usine dɔw tun bɛ Bafulabe mara la usine ninnu caman de bɛ a datugulen don wa ko maa si de tɛ yen bi ko min bɛ i ka salen sara n'o ye taxes ye taxi maa tɛ yen k'i bɛ taxi sara kɛmɛ sababu ye hali nafolo yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ tolo ka dugu ka a yiriwa an b'a kuncɛ ni min ye tolo o ye les jours a ka nin kunnafoni ye a ko vérificateur général a ka sɛgɛsɛgɛli ko a cunna Gawo a commune urbaine a mairie k'a cunna yen nɔ mairie ninnu yɛrɛ u tɔgɔ bɛ maaw da dɛ Amadu a ma nɔgɔn koyi ni ɲɔgɔn na nafolo bɛ sɔrɔ mairie kɔnɔ de ne yɛrɛ kɔni n ko ne ko n k'a bɛ ɲini ka na kɛ banque ye mairie la hauta ni y'a ye maaw bɛ ɲɔgɔn kunforoko bɔla a nɔfɛ dɛ musaka ko min bɛ fɔla a kɔnɔ ne ko ayise u ma fili a bɛ ɲini ka banque jɔyɔrɔ ta kosa in na vérificateur général ka wulikajɔ caman a bɛ maire de tɔgɔ min da tiɲɛ yɛrɛ la a fana hali togodaw fana mairie nafolo bɛ bɔ yen Amadu a bɛ jateminɛ kun bɔ koyi nka dɔw bɛ yen u kɛ maire ye ɲɛngoya tɛ dɛ bari o b'a sɔrɔ u ye étage 4 yɛlɛ les jours ko 1,54 kosɛbɛ ko o de majɛ yira min ye Gawo ale mairie kɔnɔna la n'o ye Gawo dugu kɔnɔna ye o dugu kɔnɔna ko k'a daminɛ san 2019 san 2020 ka taa bila san 2021 la tolo n'i y'a lajɛ ko kɔlɔsili ninnu a fɔ minnu ma ko marché public yɔrɔ sonyɛni bɛ bɔ yen kosɛbɛ musaka minnu bɛ yen n'o bɛ don baarakɛlaw yɛrɛ la dépenses fonctionnelles du personnel ani dugukolo ko état civil hali papier minnu bɛ yen n'olu bɛ mara n'o ye archives ye tolo sonyɛni donna nin bɛɛ la hali jate bɔyɔrɔ yɛrɛ la n'o ye comptabilité ye tolo nafolo bɛ olu ma don yɔrɔ la ka taa se commune urbaine yɛrɛ a bɛ wuli ka sale minnu ye mɔgɔw la recette n'a ɲɔgɔnnaw recouvrement tolo ko majɛ yɛrɛ nin bɛɛ de la miliyɔn 154 les jours de y'a fɔ dɛ an ka fɔlen tɛ dɛ an b'a bila yan waati sera ni Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ a sini